يا أرحم الرحماء ما لي حيلة إلا الرجوع إليك يا رباه. أنا قد أسأت وأنت رب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفاعها ونور الأبصار وضيائها، وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، آمين. An bɛ Ala tanu ka barika da ye, ka nɛɛma ni kisi ɲini Allah subhanahu wa ta'ala fɛ, a k'o caya Ala kira kan alayhi salatu wassalam, a n'a ka somɔgɔw bɛɛ. N'o tɛmɛna ka bɔ yen, an bɛ lamɛnnikɛlaw bɛɛ lajɛlen fo dan tɛ foli min na. Mɔgɔ o mɔgɔ ni tulo bɛ arajo Majura de kan na diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ, an ka foli bɛ ka taara i ma. Minnu bɛ tuba kɔnɔ yan ani minnu bɛ tuba kɔ kan, minnu bɛ jamana kɔnɔ ani minnu bɛ jamana kɔ kan, an bɛ dugutigiw bɛɛ lajɛlen fo, ka alimamiw bɛɛ lajɛlen fo, ka komandanw fo, mɛriw, jeunesse, musokuntigiw, k'u bɛɛ fo, Ala kira bɔnnaw, sirifu ni kɔrɔsiw, k'u bɛɛ lajɛlen fo dan tɛ foli min na. N'o tɛmɛna ka bɔ yen nɔ, an bɛ aventuriers, an b'u bɛɛ lajɛlen fo, kalanden kalannaw, kalandenw, k'u bɛɛ fo dan tɛ foli min na. Lamɛnnikɛla bɛ yɔrɔ o yɔrɔ, bi su in na, an bɛna an ka sigi dɔ kɛ tuguni, sigi min bɛ ka boli fiqhu walandaw kan. N'an kɛn bɛ k'o daminɛ dɔɔni dɔɔni ka taga, an ye caman fɔ a la, an ye caman fɔ a la, ka taa ji kibaruyaw la, ji sanuman ni ji sɔfɛlen, fɛn jumɛn sɔfɛlen don, fɛn jumɛn ka sanu. An y'an da maga caman na, ka na saliji kibaruyaw la, ka na janaba kolu la, saliji tiɲɛfɛnw. Hakili an y'o bɛɛ fɔ ka ban. Janaba ko yɛrɛ, o banna o don o su fɛ. O kuma na, su in na, an bɛna don min na sisan nɔ, o ye tayamamu de ye. O kuma na, lamɛnnikɛla bɛɛ lajɛlen ka faamuya sɔrɔ a la, an bɛna don tayamamu de la su in na. N'a sɔrɔ mɔgɔ min kɛn bɛ ka kɔlɔsili kɛ, mura bɛ an kan na su in na yɛrɛ, jija yɛrɛ ni o kun tɛ, an tun tɛna arajo so yɛrɛ sɔrɔ ka na bi. Mɛ an y'an cɛsiri yɛrɛ de koyi, yaasa walanda ninnu kana tɛmɛ an kan. O kumana, an bɛna kuma tayamamu de kan. Mɔgɔ caman de bɛ yen nɔ mun t'a dɔn k'a fɔ tayamamu yɛrɛ ye mun ye. Mɔgɔ caman fana bɛ yen nɔ, kabini Ala k'olu da, u ma tayamamu kɛ. O kumana, an bɛna kuma o de kan su in na. An bɛ Ala deli Allah subhanahu wa ta'ala kan bɛ sɔba ma, Ala ka ɲɛ ka di an ma. N'an sera ka min k'a la su in na, o don. N'a ma ban, ayiwa, an n'a to kɛ araba sun nata, ni Ala y'o yira an na. التيمم هي حقيقة طهارة ترابية تشتمل على مسح الوجه واليدين بنية. Allah subhanahu wa ta'ala a ye nɛɛmaba de kɛ Ala kira manton kan ni fɛn dɔ ye. An ka saliji ani an ka janaba koli, olu bɛ kɛ ni ji de ye, olu bɛ kɛ ni ji de ye. Bon, ni Ala y'a latigɛ mɔgɔ min i ma ji sɔrɔ, ayiwa, k'i ka janaba ko, walima i ma ji sɔrɔ k'i ka saliji ta, walima i bi hukumu dɔ kɔnɔna la, hukumu b'a yira i n'a fɔ ji t'i bolo, hali ni ji b'i bolo, o kumana Ala y'i ka hukumu ta k'a bila tayamam de kan, k'i ka tayamam kɛ. O kumana, o ye nɛɛmaba de ye ni Ala y'o kɛ kira mantɔnw ye. O kumana, an bɛ Ala ka nɛɛma, an b'a wale ɲuman dɔn. A ko tayamamu yɛrɛ ye mun ye? Ataharatu turabiya, k'o ye saniya de ye kabini bɔgɔgankɛya la, ka saniya, k'i yɛrɛ saniya ni bɔgɔ ye. Nin mana fɔ, dɔ kana filɛ ko ka taa bɔgɔ ta k'a mɔ i fari la. Ayi, o tɛ. A nɛɛma ka bɔ nin bɛɛ lajɛlen ye, a ka nɔgɔ ka tɛmɛ o bɛɛ lajɛlen kan. O bɔgɔ in, a bɛ kɛ ala masi wajihin waliyadain biniya. O kumana, tayaman bɛ fara ka ɲɔgɔnyali kɛ fɛn min na, o de ye ka ɲɛda masahi ani ka bolo masahi. O kumana, a bɛ kɛ cogo di k'a fɔ i b'i bolo ni ɲɛda masahi ka ban, a banna wa? Ayi, biniya, a bɛ kɛ ni ŋaniya de. Innamal a'mal binniyat. O kumana, a bɛ kɛ ni ŋaniya de. Ni ŋaniya tɛ, baara foyi tɛ yen nɔ. O kumana, ni nin farala ɲɔgɔn kan, o de tɔgɔ ko tayamam. A ka kɛ ni bɔgɔ ye k'i ɲɛda masahi ani bolo. Bolo jumɛn? Bolo kan i bɛ dumuni kɛ ni yɔrɔ hakɛ min ye, o de dɔn. Bolonkɔni tugulen bɛ min na, nɔngɔn kɔ tɛ. O tuma na o bɛ kɛ ni ŋaniya de ye. Bon, o tuma na o ye a faridaw ye globalement. O tuma na a ko man humul afradu alladhina yubahu lahum tayammum sab'atun wa hum. A ko maa joli jumɛn de don, mɔgɔ jumɛn de don ani maa joli de don ne tayamam bɛ kɛ olu ye, tayamam bɛ daga olu ye? O tuma na tayamam tɛ k'a fɔ wagati bɛɛ n b'a kɛ, walima tayamam bɛ kɛ ala kulli hali la. Mɔgɔ 7 bɛ yen nɔ, tayamam dagalen don olu de ye. Ala y'a latigɛ, an bɛna kuma o mɔgɔ 7 kan kelen kelen. A dagara kelen o kelen ye ni min ye, k'o fɔ. A dagara kelen o kelen ma ni fɛn min ye, an bɛna o fɔ. O mɔgɔ kelen kelen, a fɔlɔ fɔlɔ, al awwalu faqidu lima'il kafi lil wudu'i aw al ghusli. O de ye maa fɔlɔ fɔlɔ, maa min ji min b'i bɔ o t'i bolo ka saliji ta walima k'i ka janaba ko. I y'a faamuya? Bi an lam yajidu ma'an aslan, ko o de ye i ma ji sɔrɔ yɛrɛ melew, ji t'i bolo melew, ji foyi tɛ n bolo. A bɛ daga o tigilamɔgɔ ye. Aw wajada ma'an la yakfihi, walima ji dɔ bɛ n bolo koyi, mais a tɛ n ka saliji bɔ, walima ji bɛ n bolo koyi, a tɛ n ka janabako bɔ. N'a sɔrɔ a hakili b'a la, an delila k'a fɔ ko saliji, maa min n'a ye saliji ta a tɛ wasa. An ko ji min b'i bolo n'a t'i bɔ dɔrɔn, i ka saliji tɛ wasa. Hali n'i y'a saliji tɛ wajibi i kan, hali n'i y'a ta a tɛ wasa. K'a fɔ n ka n sɔn fɛn dɔ kɔ ka dɔ to yen nɔ, ayi, o tɛ wasa. Fo a k'a sɔrɔ ji min b'i bolo, a bɛ se ka i ka saliji sɔnfɛnw bɛɛ lajɛlen kɔ, walima ji min b'i bolo, a bɛ se k'i ka janaba bɛɛ lajɛlen kɔ. N'a bɛ se ka dɔ de ko, a tɛ se ka dɔ kɔ, o tuma na saliji tɛ wajibiya i kan, janabako tɛ wajibiya i kan, wa n'i y'a kɛ yɛrɛ fana a tɛ wasa. O tuma na ni o kɛra, o tigilamɔgɔ ka hukumu ye jumɛn ye? Yatanaqal ila tayammum. O tigilamɔgɔ bɛ tali de kɛ sisan nɔ ka taara tayammum ma. O de kama a y'a fɔ sisan nɔ, ji tɛ mɔgɔ min bɛlɛ melew, walima ji dɔ bɛ n bolo mais a tɛ n bɔ. O tuma na tayammum de ye ka hukumu ye sa. Asani faqdul qudrati ala isti'mal al-ma. A filanan, o ye mɔgɔ de ye, maa min se tɛ ale ye ka ji baara ɲɔgɔn ɲa, se tɛ i ye. O se wa huwa shamilu lil mukrahin, yani maa min u y'a karaba, i kana maga ji na dɛ, u y'i karaba. I y'a faamuya? O tuma na n'o kɛra, o tigilamɔgɔ ka kiiri bɛ n'a fɔ ji tɛ maa min bolo. Wal marbutu bi qurbil ma, walima maa min u y'i siri, i sirilen don, i bolo, i sen, u sirilen don, mais ji filɛ i kɛrɛfɛ. O tuma na o tigilamɔgɔ fana b'a n'a o ka kiiri bɛ n'a fɔ ji t'a bolo, parce que o dɛsɛlen don a se ka se ji ma, walima u ye marafa sigi la, kana se ji ma dɛ, walima n'i sera ji ma an b'i faga, walima i sera ji ma an b'i don kaso la, walima an b'i bugɔ. I y'a faamuya? Walima an b'i ka nafolo minɛ na. O tuma ni nin fɛn fɛn nana k'i diyagoya i ka ji tɔ yen nɔ, o tuma na i bɛ ji tɔ yen nɔ, tayamam de bɛ kɛ ka wajibi ye sisan nɔ. Wal khaif ala nafsihi min sab'in aw lisan, maa min fana i siranna i yɛrɛ ninkun de ɲɛ, u kana n'an faga, walima i siranna ji bɛ nin tu in kɔnɔ koyi, mais waraw bɛ yen, sajugu bɛ yen, buntenu fɛn wɛrɛ bɛ yen nɔ min bɛ maa faga. I y'a faamuya? Didenw bɛ yen nɔ. N'i taara k'i bɛ se ji ma yen nɔ, didenw mana wuli kama, a bɛ se k'i i ni bɛ se ka to a la. Walima a lusu de bɛ yen nɔ, binkannikɛlaw de bɛ tu kɔnɔ yen. N'i taara n'u ye dɔrɔn, u bɛ se k'i minɛ. N'u m'i i bugɔ, u bɛ se k'i ka wari minɛ i na, wala u bɛ se k'i tɔɔrɔ. O tuma na nin bɛɛ lajɛlen ka hukumu bɛ n'a fɔ ji tɛ mɔgɔ min bolo. Nin tigilamɔgɔ bɛɛ lajɛlen bɛ tayamam de kɛ. O ye mɔgɔ filanan ye. Asalis, mɔgɔ sabanan min ne tayamam dagalen bɛ a ye a ka tayamam kɛ, man khafa bi isti'mali lima'i hudusa maradin min nazalatin aw humman aw nahwi dhalik. Mɔgɔ min mana siran ji baara ɲɔgɔnyali ye, ji filɛ n bolo koyi, mais ne man kɛnɛ, a kɛra mura de ye o, walima farigan de b'i la o, walima bana o bana, joli de b'i fanw na o, o tuma na o tigilamɔgɔ ka komi hukumu bɛ n'a fɔ ji tɛ maa min bolo, o ka kiiri bɛ kɛ tayamambaga ka kiiri cogoya de ye, yani o kan ka tayamam de kɛ. Aw khafa ziyadata maradihi awi ta'akhura buru'ihi. Walima ne filɛ nin ye, ji bɛ n bolo, mais ni n ko n bɛ ji ta, bana min bɛ n na, a bɛ dɔ fara bana kan, walima a b'a to n ka bana bɛ retarder, a tɛ sumaya joona, walima bana tɛ n na koyi, mais ni ji ta dɔrɔn, a bɛ bana kura dɔ sɛnti n na, aw walima bana tɛ n na koyi, mais ni n y'a kɛ, a bɛ nafa dɔ lataga, parce que nin ji fasugu nin filɛ, ji man ɲi, ni maa min ɲɛ kɔnna dɔrɔn, a bɛ se ka bugun da maa ɲɛ kan. O tuma darura tubihul mahzura. O tuma na, o tigilamɔgɔ tuguni, a bɛ salijita to yen, a bɛ janabako to yen, k'a to nin lahala in na. Ni ji b'a bana de, hali n'a sɔrɔ k'a bɛ mura de b'i la, a bɛ dɔ fara a kan de, i ka hukumu ye ka tayamam de kɛ. I y'a faamuya? Walima a bɛ bana farigan de b'i la, i fari ka kala, i ma se ka maga ji la, o tuma na toujours o tigilamɔgɔ bɛ tayamam de kɛ. I y'a faamuya? Ayiwa, o kɛra o bana min b'i la, wa yu'rafu dhalika bil 'adat, yani i yɛrɛ y'o dɔn i ka laada la, i yɛrɛ y'a dɔn, i delilen bɛ a la, ni bana fasugu bɛ na, n'i ye ji maga ɲaga, n'i magara ji la dɔrɔn, a bɛ dɔ fara n ka bana kan, wala ni magara ji la dɔrɔn, a b'a to n ka bana tɛ furakɛ joona, a tɛ nɔgɔya joona, walima ni magara ji la dɔrɔn, a bɛ bana kura de bila n na, walima a bɛ nafa dɔ lataga ka bɔ n ma. O tuma na, i yɛrɛ y'o dɔn n'i yɛrɛ de ni laada ye, awi bi ikhbarin tabibin arifin, walima dɔgɔtɔrɔ dɔ de y'a f'i ye, dɔgɔtɔrɔ dɔ de y'a f'i ye, dɔgɔtɔrɔ min a b'a dɔn, walima kodɔnbaga dɔ de ye, furakɛlibaga dɔ de y'a f'i ye. A mana fɔ dɔgɔtɔrɔ, dɔgɔtɔrɔ tɛ dan tɛ minnu bɛ pikiri kɛ mɔgɔ la. Dɔgɔtɔrɔ ye maa ma n'a bɛ maa furakɛ, a tabib, maa ma n'a bɛ maa furakɛ. Ni bana furakɛlibaga dɔ de y'a f'i ye kana maga ji la nin waati kɔnɔna na, i b'a sɔrɔ dɔw bɛ n'u ye opéré la, u b'a fɔ u ma k'u kana hari ten biri duguma. O tuma na toujours i bɛ dɔgɔtɔrɔ ka kumakan de labato. I y'a faamuya? O furakɛlikɛla min n'a k'i k'a kɛ cogo min na, i b'a kɛ ten tɔ. O tuma na, an bɛ Ala deli, Allah subhanahu wa ta'ala, k'an bɛ diinɛ in faamuya cogo ɲuman ma. Arabi'u, a naaninan, man khafa atasha hayawani. E bɛ kungo kɔnɔ sisan, walima i bɛ tagama sira dɔ la, bagan dɔ bɛ ka fara i kan. Ji min bɛ n bolo, a bɛ ne yɛrɛ bɔ minɔgɔ fanfɛla fɛ, mais ne ni n ka wulu de bɛ kungo kɔnɔ ɲɔgɔn fɛ, walima ne ni n ka fali de bɛ kungo kɔnɔ ɲɔgɔn fɛ, wala ni n ka misi de bɛ yen nɔ, walima jakuma dɔ de bɛ n bolo kungo kɔnɔ yen nɔ. A dun nafa b'a marali la n bolo. I y'a faamuya? Walima denmisɛn dɔ de bɛ n bolo, n ka jɔn, walima n ka kalanden, walima n ka baarakɛla. O kumana, ni an ko an bɛ saliji ta ji na dɔrɔn, ji bɛ dɛsɛ an na. O kumana, a bɛ ji to a bolo aw ka minɔgɔ kama. A ko walaw kalban, hali n'o kɛra wulu de ye, lisayidi, ni wulu in taara fɛlɛ de kama. I y'a faamuya? Awil hirasa, walima wulu in bɛ k'i garidi de, a bɛ k'i ka baganw de garidi, wala a bɛ k'i yɛrɛ de garidi. I y'a faamuya? O kumana, i bɛ ji to i bolo, kana fɔ i bɛ saliji ta a la, kana fɔ i bɛ janaba ko a la, i bɛ teyamam kɛ k'i ka saliw kɛ. I y'a faamuya? O kumana, bagan in ni kɔlɔsili kama, walima wulu min b'i nɔfɛ, walima denmisɛnnin min b'i nɔfɛ, walima kalanden min b'i nɔfɛ, o ni kɔlɔsili kama ani i yɛrɛ ni kɔlɔsili kama, i bɛ ji to yen nɔ, minɔgɔ kana taga aw sɛgɛn, walima ka taa aw faga yɛrɛ. I y'a faamuya? A ko wal muradu bil khawf al i'tiqadu aw dhannu bi anna al atasha waqi'u al ana aw ba'da hinin. A ko muradu ye mun ye k'a fɔ n'i siranna k'o de ye, i y'a danganiya sɔrɔ i dusukun na, walima a jigiya de b'i bolo, i sikalen bɛ a la k'a fɔ ji nin, k'a fɔ minɔgɔ in a bɛna minɛ sisan, walima kɔfɛ minɔgɔ bɛna minɛ, o jigiya b'i bolo, walima o de sirilen b'i kɔnɔ k'a fɔ minɔgɔ kɔni bɛna minɛ sisan walima kɔfɛ. A kɔrɔ tɛ ko sisan sisan dɔrɔn, sisan dɔrɔn ta tɛ. E yɛrɛ b'a dɔn, yanni ka se kɔfɛ ma, minɔgɔ bɛ se k'a minɛ. Bon, ji dun tɛ bɔli kɛ wa, minɔgɔ b'a minɛ wagati min na fana, peut-être a b'a sɔrɔ a ma se jima yɔrɔ ma. O kumana, toujours saliji ta to yen o ji fasugu la, janabako to yen o ji masina na, i ka saliji ta, i ka tayamam kɛ. Wal murad min al atash, a ko o kumana, minɔgɔ in fana muradu ye jumɛn ye? Al mu'di ila hilakin, minɔgɔ min n'a bɛ dili kɛ ka taara i fagali yɛrɛ ma. Aw shiddati adhan, walima tɔɔrɔ gɛlɛn a b'o de lase ma. Minɔgɔ bɛ n na, a minɔgɔ ni ma ji sɔrɔ k'a min, peut-être a bɛ n faga walima a bɛ n tɔɔrɔ. O tuma na o tigilamɔgɔ n'o siranna o minɔgɔ fasugu ɲɛ, a kana ji in baara ɲɔgɔnya alabato la dɛ, a k'o bila a ka minni ɲɛ. La atasha khafif, a ko nka ko minɔgɔ fitinin tɛ, alladhi la yatasabbabu alayhi wahidun min hazaini. An filɛ ka kɛcogo minnu fɔ nin ye, ayiwa a k'a sɔrɔ minɔgɔ in a tɛ dili kɛ ka tara olu ma, minɔgɔ in t'i faga walima minɔgɔ tɛna gɛlɛya i kan, minɔgɔ fɛgɛma. O tuma na i bɛ se ka tayamamu to yen ka saliji ta o la, o ji fasugu la. Wa yadkhulu fi hadha an-naw'i man ista'mala al-ma'a lil-ajini aw at-tabakh. A ko o cogoya dɔ fana, mɔgɔ min e ni muso de bɛ kungo kɔnɔna na, walima i bɛ yɔrɔ min na yɛrɛ, i yɛrɛ kelen don, walima i n'i ka denmisɛnnin bɛ ɲɔgɔn fɛ, ji min b'a bolo a bɛ tobili de kɛ n'a ye, a b'a ka balo de dilan n'a ye. O tuma na minni dɔrɔn tɛ, hali ni balo dilanni ji tɛ aw bolo, o tuma na a bɛ ji in to yen nɔ k'aw ka balo in dilan ni a ye, yaasa aw kana fɔ k'a bɛ saliji ta o ji na ni ji bɛ taga dɛsɛ a la. O tuma na a bɛ tayamamu de kɛ ka ji in to a bolo tobili du kama ani o n'a ɲɔgɔnnaw kama. O tuma na fɛn o fɛn ni ɲɛnamaya de bɛ gulo a la, fɛn o fɛn ni ɲɛnamaya de bɛ gulo a la, a bɛɛ lajɛlen bɛ don nin kiri kɔnɔna na. N'i ka ɲɛnamaya bɛ gulo fɛn fɛn la, a bɛ se ka kɛ ni m'a sɔrɔ a bɛ n faga walima a bɛ n tɔɔrɔ, kan'a fɔ i bɛ saliji ta ji la k'a sɔrɔ ji min tɛ se ka o baara ban ka se i ka koli n'i ka saliji tali ma. O tuma na o fasugu o fasugu, fa alayhi bi tayammum, tayammum de bɛ i kan sa. Wal khamis, mɔgɔ duurunan min bɛ yen nɔ ni tayammum de bɛ kɛ k'ale ka wajibi ye ka tɛmɛ saliji tali kan, man khafa talafa malahu balun bi sarakatin aw nahbin. Maa min i siranna i ka nafolo pɛridili ye ni sonyɛni ye walima binkanni ye, i y'a faamuya. Misaliya la, ji filɛ nin to in kɔnɔ, mɔgɔ minnu bɛ yen n'u y'i minɛ, u bɛ nafolo de minɛ i la. O nafolo in o ka ca dirhamu 2 ye, parce que sariyatigiw b'a fɔ ko a bɛ bɛn maa ye i ka salijita ji san n'a bɛ dirhamu 2 la, mais n'a cayara o ye ko hali ni b'i ka wari da la baasi t'a la. Masalan e taara ka taa dɔ ma ko n bɛ ji san a bolo, aa a ko ne ka ji in kɔni dirhamu 3 walima dirhamu 4 de don, ayi ko n'a y'i diya k'i b'a to yen nɔ, mais n'a danna dirhamu 2 ma k'i bɛ se k'a san. O tuma o mɔgɔ minnu bɛ tu kɔnɔ yen walima u bɛ sira la, ji dun bɛ olu kɔfɛ de ka se u ma, ni e k'i bɛ taga san nɔ, u bɛ na i ka wari minɛ na, wari min a ka ca dirhamu 2 ɲɔgɔnna ye, k'o tuma na k'i bɛ se k'a to yen. Walima n'i taara u bɛna i ka nafolo suɲɛ, walima u bɛna bin ka ka nafolo caman minɛ i la. A ko muradu ye mun ye? Bima lahu balun almalu alladhi yazidu ala thamani shira'il ma, k'o de ye wari min n'u b'a min dilan n'o ka ca ka tɛmɛ ji yɛrɛ sɔngɔ kan. I y'a faamuya? Law ishtarahu bi an yakuna almala thalatha darahim fa akthar, ko n'i k'i bɛ taa ji san o la, k'i b'a sɔrɔ ji ni a sɔngɔ ka ca ka tɛmɛ dirhamu 3 kan. O tuma na ko fa thamanu lima allazi yalzamuhu, sariya kɛn bɛ ka wari hakɛ min lazimi ji sanni kama lil wudu'i a dirhamayni, k'o ye dirham 2 de ye. O tuma na n'o dirhamu 2 n'o bɛ min min la n'a ka ca o ye dɔrɔn, a man kan i k'a fɔ k'i b'i yɛrɛ kɛlɛfi ji ɲini na bilen, i bɛ sali, i bɛ tayamam kɛ. Hadha kulluhu idha tahaqqaqa wujuda lima'i al-matlubi aw ghalaba ala dhannihi annahu yajid. Naam, a ko nin bɛɛ lajɛlen bɛ fɔ maa jumɛn de ma? Maa min i y'a danganiya sɔrɔ k'a fɔ ji bi sɔrɔ yen nɔ, n bɛ taga ji min ɲini, walima jigiyali o de ka o de o de fanga ka bon i bolo k'a fɔ i bɛ ji sɔrɔ yen nɔ. A ko ni danganiyaba bɛ n bolo ko ni n taara n ko n bɛ ji sɔrɔ yen nɔ. Fa in shakka fi wujudihi yatayammam walaw qalla al-ma. A ko ni jigiya b'i bolo, i y'a fɔ, walima e sikalen don a la, est ce que ni ne taara peut-être n bɛna ji sɔrɔ yen wala n tɛna ji sɔrɔ yen nɔ. O tuma na hali n'u bɛ fɛn min n'a ka dɔgɔ o ye, hali n'a sɔrɔ ko ji minɛbaga ka dɔgɔ, k'o tuma na k'i ka tayamam kɛ siɲɛ kelen. A ko wa yadkhulu fi hadha an-naw' alladhi yahrusuna zuru'ahum, o cogo kelen dɔ fana maa min bɛ ka u ka sɛnɛkɛfɛnw de kɔlɔsi, i y'a faamuya, aw bɛ k'a ka sɛnɛkɛfɛn de kɔlɔsi. Aw mana fɔ k'a bɛ taga yen nɔ, u bɛna tiɲɛni min kɛ aw kun na aw ka sɛnɛkɛfɛn kɔlɔsili kama, u bɛna fɛn dɔ tiɲɛ aw ka sɛnɛkɛfɛnw na. O tuma na i ka to i ka ɲɔ kɔrɔ, ayiwa, yanni misitigiw kana dun. O tuma na i ka to i ka ɲɔ kɛrɛfɛ, i ka tayamam kɛ, i ka sali, ko parce que ko sɛnɛkɛfɛn ko fana ye nafolo dɔ de ye. O tuma na toujours a bɛɛ lajɛlen b'o don o hukumu kɔnɔna na. Fɛn fɛn bɛ n'a fɔ nin fana misali, n'a bɛ nafolo tiɲɛni dɔ don i kun na ji ɲinini kama walima fɛn dɔ la, o tuma na i bɛ ji in to yen ka tayamam kɛ. Asadis, o tuma na maa wɔɔrɔnan, parce que an y'a fɔ ko maa 7 de, maa wɔɔrɔnan min n'a bɛ daga o ka tayamam kɛ, man khafa bi istimali lima'i khuruja waqti salati. Ni maa min siranna, ji filɛ n bolo koyi, mais ni ne ko n bɛ saliji ta wala n bɛ taa n janaba ko ka na saliji ta, sali wagati bɛ bɔ. O tuma na o tigilamɔgɔ bɛ ji in to yen nɔ, a bɛ tayamam kɛ ka sali yaasa a na se ka wagati sɔrɔ. Wa awla fi haza, a ko min ka kan nin na, man khafa bi talabi lima'i khuruja alwaqti, a ko ni maa min ni siranna ji ɲinini de ye sali ye, saliji ɲinini de ye i siranna, ayiwa, ji ɲinini de ye k'a fɔ wagati bɛ bɔ, o tuma na o tigilamɔgɔ a bɛ tayamamu kɛ, a t'a fɔ k'a bɛ ji in baara dɛ, hali n'a sɔrɔ ko ji kɛra a bolo, a t'a ɲini fana n'a sɔrɔ ko ji t'a bolo yen nɔ. Masalan ji bɛ n bolo yan, i bɛ saliji to yen k'a teliya ka tayamamu kɛ ka sali yanni wagati ka bɔ, walima a ji tɛ n bolo, n bɛ taga ɲini de, a ye ɲinini yɛrɛ, i b'a to yen, i bɛ tayamamu kɛ, i bɛ sali, parce que ni wagati kɔrɔnen don, a ti bɛn maa si ye ji ɲinini kama, saliji saniya sɔrɔli ntanya kama, k'a fɔ ayiwa wagati ka bɔ ko ne ma saniya de sɔrɔ. Wagati ka gɛlɛn ka tɛmɛ saniya yɔrɔ kan, i y'a faamuya? E filɛ, ji bɛ bolo koyi, mais ni ne ko n bɛ taa janaba ko ka saliji ta sisan, sali wagati bɛ bɔ. O tuma na o yɔrɔ bɛɛ i bɛ tayamamu de kɛ dɔrɔn ka sali, o yɔrɔ bɛɛ i bɛ tayamamu de kɛ dɔrɔn ka sali. Walima ji tɛ n bolo ko n bɛna taga ji ɲini de, an a to yen, tayamamu kɛ ka sali, parce que e b'a dɔn ni e taara ji ɲini sisan wagati bɛna bɔ. Muhafazatan ala ada'i salati fi waqtiha, ko nin kɛra de tangali kama wagati. O tuma na an k'a dɔn ko sali wagati ka gɛlɛn dɛ, an bɛɛ lajɛlen ka hakili to nin na. Sali dili a wagati la, o ye fɛnba de ye. E k'a lajɛ, sariya filɛ ka jɛ janaba koli kɔ, ka jɛ saliji tali kɔ, yaasa sali na se ka di a wagati la. O tuma na maa min nin foyi lako to e la, i sigira tobili ko, furanin ko, sɛbɛnni ko, kalan ko, wiridi ko, fo sali wagati bɛ taga bɔ, hali kuranna kalanni bɛ don nin kɔnɔ. Ni sali wagati sera dɔrɔn, hali n'i bɛ kuranna kalan na, a bila i ka kuranna, i ka sali kɛ fɔlɔ. O tuma na baara si tɛ yen nɔ ko a b'a daga i ye ka sali wagati bɔ k'a sɔrɔ i hakili b'a la, fɛn t'i la, i sigilen don, a ti ɲɛ dɛ. O tuma na ala k'an bɛ sɔn a ma, sali wagati ka gɛlɛn kosɛbɛ. Sawa'un kana alwaqtu ikhtiyariyan aw daruriyan, a ko a dama kan ka koyi, i bɛ wagati mukhtar de kɔnɔ walima wagati darura de kɔnɔ, a bɛɛ lajɛlen dama ka kan. Fa in zanna annahu yudriku min as-salati rak'atan fi waqtiha in tawadda'a aw ightasala fala yatayammam. A ko ni maa min b'a dɔn ne bɛ se ka arakan kelen sɔrɔ, i y'a faamuya, wagati kɔnɔna na, n'i ye saliji ta, masalan n mana saliji ta, n bɛ se ka arakan kelen sɔrɔ wagati kɔnɔna na, walima n bɛ se ka taa n ko ka arakan kelen sɔrɔ wagati kɔnɔna na, k'o kumana k'o tigilamɔgɔ kan'a fɔ k'a bɛ tayamam kɛ, i y'a faamuya? A ko hali n'a sɔrɔ k'o tigilamɔgɔ n'a bɛ kɛrɛnkɛrɛnni kɛ de, ani ka da faridaw dɔrɔn de kɔli ma siɲɛ kelen siɲɛ kelen, a ka o de kɛ ka taa sali. Misaliya la, e ma lazara sali, tile dun binni tɔ tora arakan kelen ɲɔgɔnna ani dɔɔni, o dɔɔni e bɛ se ka saliji ta o kɔnɔ ka arakan kelen sɔrɔ yanni tile ka bin, parce que ala kira ko alayhi salatu wassalam, man adraka raka'atan qabla ghurubi shams faqad adraka al-asra, ko ni mɔgɔ min ye arakan kelen sɔrɔ yanni ka tile bin, k'o tigilamɔgɔ ye lazara sɔrɔ. O tuma na e yɛrɛ y'a dɔn sisan nɔ, ne bɛ se ka n ka tayamam kɛ, wala n bɛ se ka n ka janaba ko ka arakan kelen sɔrɔ ni ka k'a sɔrɔ tile ma bin, ko kuma na ko i kana fɔ i bɛ tayamam kɛ dɛ, e ka saliji ta walima i k'i ka janaba ko. Ko hali n'i bɛ dan faridaw dɔrɔn de ma, o kɔrɔ ye jumɛn ye sisan nɔ? I bɛ ŋaniya ta dɔrɔn k'i ɲɛda ko, k'i bolo kala ko, k'i kunkolo masahi, ka sen ko, a banna, ka wuli ka taga ka taa sali tentɔ. Ko hali n'a sɔrɔ k'i bɛ dan o ma, i bɛ sunaw to yen nɔ, i bɛ mustahabu to yen nɔ. A ko o tigilamɔgɔ wa yatruku sunana wal mandubati, o tigilamɔgɔ bɛ sunaw to yen nɔ, a bɛ mustahabu fana to yen nɔ. O tuma na a bɛ dan faridaw dɔrɔn kɔli ma yaasa a k'a teliya ka taa sali joona yanni wagati ka bɔ. O tigilamɔgɔ kana fɔ k'a bɛ tayamam kɛ. In khashiya fawata alwaqti bi fi'liha, n'a y'a dɔn, ɔhɔn, o ye sharti, n'a y'a dɔn ko ni n ko n bɛ suna ninnu kɔ, o tuma na wagati boli bi teliya ka taga fɛ, o tuma na k'a bɛ suna ninnu to yen. Mais n'a y'a dɔn n bɛ se ka sunaw kɔ, n bɛ se ka mustahabu yɛrɛ kɛ k'a sɔrɔ wagati tɔ tora arakan kelen ɲɔgɔn na, n bɛ se ka arakan kelen sɔrɔ a la, ayi, k'o tigilamɔgɔ a k'a ka suna ninnu n'a mustahabu ninnu n'a faridaw bɛɛ kɛ, o tuma na ka sɔrɔ ka taa sali. An bɛ Ala deli, Allah subhanahu wa ta'ala ka diinɛ in faamuya cogo ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma. Fa in tayammama wa dakhala fi salati wa tabayyana lahu anna alwaqta muttasi'un. A ko an ko mɔgɔ min i bɛ se ka tayamam kɛ wagati kɔrɔnin kama ka taa sali, Ala y'a kɛ e ye tayamam ta, i kelen ka tayamam ta, i donna sali kɔnɔna na, k'i to sali kɔnɔna na, a bangera i ye k'a fɔ ko wagati baqin muttasi'un, ko wagati tɔ bɛ yen nɔ wa a fɛrɛlen don fana. Misaliya la, e bɛ so kɔnɔna de la, e y'i ka monturu lajɛ, e hakili la ko 6 heures moins de bɛ, parce que tile bɛ bi 6 heures de jateminɛ la quoi, e hakili la ko 6 heures moins de bɛ yen nɔ, ja 5 heures moins de dɔn. Ala y'a kɛ e donna ɲɛgɛn kɔnɔ k'a teliya teliya ka saliji ta, walima i sinna ka tayamam de kɛ o yɔrɔ bɛɛ ka don sali kɔnɔ. K'i to sali kɔnɔ dɔrɔn, i y'i kunkolo ja, i monturu la dɔrɔn, i tilala k'a faamuya tuguni, ja ne kun y'a filɛ 5 heures de don, 6 heures de don, ja 5 heures de don. O tuma o b'a yira wagati feerelen don, i y'a faamuya? Aw anna liwaqita kharaja, walima e hakili la ko 6 heures de don, ja ja 7 heures yɛrɛ de don, wagati yɛrɛ bɔra ka ban yɛrɛ. O kumana fa innahu la yaqta, nin tigilamɔgɔ t'a ka sali tigɛ dɛ. E tayamam kɛ sisan nɔ, e tile bɛ bin misaliya la 6 heures de, e hakili la ko 6 heures de setɔ filɛ jaga, n b'a teliya joona. O kɔnɔna na i ye tayamam kɛ, i donna sali kɔnɔ, sali kɔnɔna na dɔrɔn i ye monturu nana gosi, monturu sɔnɛra, a ye 5 de gosi, o de kɛ e hakili la 6 de kan ka gosi, a ye sina ka 5 de gosi, walima a ye 7 yɛrɛ de gosi, o b'a yira ko wagati kɔni banna. O kuma na k'a sɔrɔ e bɛ sali kɔnɔna na, kana sali tigɛ dɛ, li annahu dakhala salat bi wajhin jaizin, parce que i donna i ka sali kɔnɔ ni cogoya ye, cogoya min dagalen don i ye. O kuma na a tɛ bɛn o tigilamɔgɔ k'a ka sali tigɛ. Wala i'adata alayhi, wa seginni yɛrɛ t'a ka nin sali in fana na, k'a fɔ i bɛ segin sali in kan, ayi, i ka sali ka ɲi, foyi t'a la. Amma wal awla fi hadha idha tabayyana zalika ba'da al-firagh minhuma. O kuma na ni e y'a ye sisan nɔ, a bangera e de i tilalen kɔfɛ sali de la, i y'a faamuya? A bangera e ye wagati kɔfɛ de, masala e tilalen sali la pewu de, kabini a la a nana bange i ye k'a fɔ ja wagati tɔ fɛrɛlen don, wala wagati banna, walima a ma bange e yɛrɛ ni foyi la, i y'a faamuya? Wa amma law tabayyana lahu qabla al-ihrami, o kuma na an y'a fɔ cogo min na, nin fila si tɛ segin sali in kan. A bangera i ye sali bannen kɔfɛ de k'a fɔ ja wagati fɛrɛlen don, walima a bangera i ye de k'a fɔ ko wagati banna sali kɔfɛ de, i y'a faamuya? Aw lam yatabayyana lahu shay'a, walima a foyi ma bange a la. Wa amma law tabayyana lahu qabla al-ihrami anna al-waqta baqin muttasi'un aw annahu qad kharaj fala budda min al-wudu'. O kuma na ni a y'a sɔrɔ a bangera i ye, i ye tayamam kɛ dɔrɔn, yanni i ka kibaru bila dɔrɔn i nana dɔn ja wagati tɔ ba de bɛ yen nɔ, walima wagati yɛrɛ banna pewu yɛrɛ. O kuma na o tigilamɔgɔ kana fɔ k'a bɛ sali ten dɛ, f'a ka saliji de ta, parce que wagati banna kaban. Ni wagati banna kaban, siran kun ye jumɛn ye? Wagati kana bɔ. Ni wagati bɔra kaban, tayamamu se k'o dilan, i bɛ saliji de ta sa ka sali. O tuma na n'a bangera i ye i tilalen kɔfɛ sali la, o tuma na o fana y'o bannen, seginni tɛ k'o kan, walima k'i to sali yɛrɛ kɔnɔ de, seginni tɛ k'o la. O tuma na nin ye maa wɔɔrɔnan ye. An bɛna don wolonfilanan kɔnɔ. An bɛ Ala deli, Ala ka diinɛ in faamuya cogo ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma. Asabi'u, a wolonfilanan, man faqada munawilan yunaluhu lima'a aw faqada alatun yastakhruju biha alma. A ko mɔgɔ min, e ma mɔgɔ de sɔrɔ min bɛ ji d'i ma, ne filɛ i man kɛnɛ, i bɛ sankaso de sanfɛ, walima i b'i ka so kɔnɔ, i y'i kan bila du kɔnɔna na, maa si tɛ yen nɔ, karisa bɛ yen wa, o tɛ yen, maa si ma sɔrɔ k'i laminɛ, i yɛrɛ dun dɛsɛlen don, i bɛ so kɔnɔ, i y'a faamuya, se foyi tɛ e ye k'a fɔ i ka bɔ i nɔ la sisan k'i bɛna taa mɔgɔ ɲini o ka ji d'i ma. Ji dun filɛ a man jan, hali n'a sɔrɔ ko ji b'i yɛrɛ kɛrɛfɛ fiɲɛ de kɔnɔna na, i tɛ se k'a ta, walima a bɛ fiɲɛ kɔ, a bɛ sali yɛrɛ de kɔnɔ i kɛrɛfɛ kɔ, mais i tɛ se ka i saliji ta ni i yɛrɛ, fanga t'i la ka sali ta n'i bolo ye, walima o n'a ɲɔgɔnna, i dɛsɛlen don o bɛɛ lajɛlen na. O tuma na nin tigilamɔgɔ fana bɛ tayamamu de kɛ, i y'a faamuya. Walima an n filɛ kɔda de la, ba da de la, n bɛ kɔlɔnda de la, mais n tɛ se ka jigin kɔ in kɔnɔ, bamaw b'a kɔnɔ, fɛn wɛrɛw b'a kɔnɔ, bon, walima n bɛ kɔlɔnda la, jurufilen tɛ n bolo, mais n'a sɔrɔ hali n bɛ baji da la, ni jurufilen bɛ n bolo, n bɛ se k'o jigin ka ji soli ka fɛn ta, ni fɛn jugu tɛ ɲɔgɔn sɔrɔ, mais o juru yɛrɛ de tɛ n bolo, jurufilen tɛ n bolo, jurukisɛ tɛ n bolo, walima jurufilen filɛ n bolo ko, mais jurukisɛ t'a la, walima jurukisɛ bɛ n bolo, jurufilen t'a la, i y'a faamuya. O kuma na walaka an tadkhula hadha an-naw'u fi faqd fi faqid al-qudra. Ko kuma na ko nin tigilamɔgɔ fana bɛ dɔn maa kiri kɔnɔ, maa min dɛsɛra ala istimali la, ji baara ɲɔgɔnyali kan, nin tigilamɔgɔ fana bɛ don kiri kɔnɔna na. O kuma na fayakunu faqida al-qudrati al-haqiqa. O kuma na ko nin tigilamɔgɔ bɛ n'a fɔ maa min dɛsɛra ji la haqiqa yɛrɛ yɛrɛ la koyi, komi ji tɛ n bolo melew, o tigilamɔgɔ ka kiri ye nin de ye. Kama fi sani al-mutaqaddim, komi n'a fɔ an y'a fɔ cogo min na filanan na, o tigilamɔgɔ ka kiri ani nin bɛɛ lajɛlen ka kiri ye kelen ye. Aw hukuman kama fi sabi', walima a ka kɛ kiri ye komi a filɛ wolonfilanan yɛrɛ kɔnɔ cogo min na. Wa hadhihi al-aqsamu sab'a, an filɛ ka nin maa wolonfila min fɔ nin ye, bi hasbi al-afradi al-ma'zuni lahum bi tayammum, n'u kelen kelen bɛɛ lajɛlen ye luzuni dili na ninnu ma u ka tayammum kɛ. Tarji fi al-haqiqati ila qismayni faqat, a ko kuma na seginni bɛ kɛ ka taara lasili yɛrɛ ma, o ye ji ntanya ye ni tilanyɔrɔ fila de ye. Faqidu lima al-haqiqa aw hukuman, maa ka ntanya ji la haqiqa la, walima i ka kiri b'i n'a fɔ ma ji ti maa min bolo o ka kiri. Fayadkhulu fihi khawfu atshi al-hayawani al-muhtarim, ko kuma na maa bi don nin kɔnɔna la, maa min siranna minɔgɔ ɲɛ kabini a ka baganw na, aw khafa talafil mali, walima maa min siranna nafolo tiɲɛni ye, komi an y'o kalan cogo min na, aw khafa khuruj al waqti, walima maa min siranna wagati bɔlen ye bil istimali, ni ji baarali ye, awi talabi, walima ji ɲinini ye. O kɔnɔ o b'a fɔ nin ma ninnu ntanyana ji la, i y'a faamuya. O kuma na ji ntanyali haqiqa la walima kiri la, a bɛ faranga ɲɔgɔnyali kɛ a to la. Wal afiradu sab'a, an filɛ ka maa wolonfila minnu jate nin ye sisan nɔ, yatayammamuna fil hadari, a ko ninnu bɛ tayamam kɛ hali n'u bɛ sigida la, yaani u tɛ taama sira yɛrɛ la, u bɛ tayamam kɛ. Wa safari, ani taama yɛrɛ la, sawa'un kana safarun mubah, a ko a dama ka kan ninnu ka tayamamu in, a kɛra u ka tagama in kɛra taama ye min dagalen don u ye, awi litija ka safarin litijarati, komi i n'a fɔ ka voyager commerce feere sira kan, i y'a fɔ commerçant sira kan, awi safari ta'atin, walima safaru ka kɛ bato ye sira kan, lil hajji wal ghazi, a ka kɛ jihadi sira kan walima hiju sira kan, awi safari ma'asiyatin, a ko hali n'a kɛra i y'a faamuya ala sɔsɔ yɛrɛ sira kan, bi qasdi irtikabil fawahish, k'a fɔ n bɛna taga ala sɔsɔ ko yɛrɛ de kɛ, Ale ka hukumu la, k'a bɛ bɛn nin tigilamɔgɔ bɛɛ lajɛlen ka tayamamu kɛ. Masalan, a ye jama tila fila de ye. Jama kelen, o bɛ se ka tayamamu kɛ kɛnɛya ni bana bɛɛ lajɛlen na, hadari ni hadaribali bɛɛ lajɛlen na. I y'a faamu, filɛ ka maa 7 min fɔ, olu bɛ se ka tayamamu kɛ cogoya bɛɛ lajɛlen kan. Bana b'i la o, bana t'i la o, i bɛ dugu kɔnɔ, i bɛ taama sira la o, o tuma ninnu bɛ se ka tayamamu kɛ a bɛɛ la. O tuma nin ye o kiri ye. An bɛ Ala deli Allahu subhanahu wa ta'ala ka faamuya caman di an ma diinɛ in kibaruya la. A ko hal yasihu tayammum lisairi anwa'i salawati min fardin aw nafulin istiqlalan wa taba'an. A ko yali tayammum a bɛ daga ayiwa bato tɔ bɛɛ lajɛlen na wa, i n'a fɔ sali nɔnɛya bɛɛ, kabini nafila la a damana, walima farida la a damana, walima nafila ni farida faralen ɲɔgɔn kan. Kullu man uzina lahu bi tayammum, ko mɔgɔ o mɔgɔ n'u jɛnna o ma k'a ka tayammum kɛ, komi an y'a fɔ cogo min na ka tɛmɛ, maa 7 minnu fɔra olu, wa tuliba minhu yajuzu lahu, walima u y'a ɲini mɔgɔ min fɛ a bɛ daga o ye, an yatayammama li fardin istiqlalan, k'o bɛ se ka tayammum kɛ farida ye a dɔrɔn pewu, kal asri wahada, walima i n'a fɔ sisan ka lazara seli tayammum la a kelen, wali nafuli, walima a bɛ bɛn u ka tayammum kɛ nafila ye istiqlalan, nafila yɛrɛ fana dɔrɔn pe, ka raka'atayni li tahiyyati masjid, i n'a fɔ n'i donna misiri kɔnɔ sisan nɔ, i bɛ araka, i bɛ misiri foli arakan 2 min kɛ, i n'a fɔ o ɲɔgɔnnaw. O tuma na k'a bɛ bɛn a ka nin nafilaw sali ni tayamamu ye. Wa salatu witri, k'o cogo kelen fana a bɛ se ka witiri fana sali ni tayamamu ye, allati hiya sunna muakkada, ko parce que witiru filɛ ale ye sunna gɛlɛnba de ye, sunna min n'a bɛ da faridaw kan, o ye witiru de ye. Wali nafuli taba'an, a ko a bɛ bɛn fana ka farida ni nafila tugu ɲɔgɔn na k'a bɛɛ lajɛlen kɛ tayamamu de ye. I y'a faamuya, ni nafila tugura farida la a bɛ bɛn k'o kɛ ni tayamamu kelen ye. Ka raka'atayi shafi'i, i n'a fɔ shafi'i arakan 2 ba'da al-asri lazara safo kɔfɛ, ba'da al-isha'i safo kɔfɛ. Masalan e safo sali dɔrɔn, i bɛ se k'i ka shafi'i n'i ka witiri seli muttasilatayn, yani u tugulen bɛ ɲɔgɔn na bil isha'i, olu fila tugulen bɛ safo la quoi. Misaliya la, e ye safo seli ka tila tayamamu na, a kɛra bana de kama, walima i ye lako minnu fɔ a kɛra olu dɔrɔn de kama. O tuma na i tilala tayamamu la ka safo seli wagati min na dɔrɔn, a bɛ bɛn o wagati kelen na i ka shafi ni witiri tugu a la. Nka ni différence donna u ni ɲɔgɔn cɛ, a tɛ bɛn dɛ. Walil jumu'ati, k'a bɛ bɛn fana ka juma sali ni a ye. Wali janazati, a bɛ bɛn ka janaza fana sali a ye. Sawa'un nu'iyati alayhi am la, ko a dama ka kan janaza ye wajibi de wala a ma wajibiya. O tuma na an ye maa 7 min fɔ, ninnu bɛ se ka tayamamu kɛ ka sali kɛ nin bɛɛ lajɛlen na. Wa yustasna al-hadiru, na'am, o tuma na hadaribaga o bɛna o bɔ, as-sahihu al-adimu lil ma'i, o b'o bɔ a la. Maa min i tɛ taama sira la, i tɛ dugutaga sira la, i tɛ foyi la, i b'i ka so, wa bana foyi t'i la, ji kɔni de ma sɔrɔ n bolo dɔrɔn. O tuma na fala yatayammam li naflin o istiqlalan, o kɔni a ti bɛn o ye o ka tayamam kɛ ka sali nafila la. Tayamam se ka nafila sali dɛ, k'a sɔrɔ i tɛ dugutaga sira la, bana t'i la, e b'i ka so kɔnɔ, foyi foyi t'i la, ji bɛ yen nɔ, e mun lako bɛ i la k'i i b'a fɔ i tɛ tayamam kɛ, i tɛ se ka saliji ta, walima hali ni ji yɛrɛ t'i bolo, i bɛ nafila to yen nɔ, parce que a ma wajibiya i kan. I y'a faamuya. A ko walaw kana nafulu sunnatun ka tilawati ayatin al-kursiyi, sunnatun kal witri, i n'a fɔ ko hali n'a sɔrɔ ko nafila min n'a bɛ sali, n'a sɔrɔ sunna sali n'a fɔ witiri de don, a tɛ bɛn. Wala tajuzu lahu salatu nafuli taba'an illa li fardin bi sharti al-intisali bainahum, ko a tɛ bɛn Ka nafila kɛ, nafila sali ni tayamamu ye k'u tugu ɲɔgɔn na, u tugulen ɲɔgɔn na. Masalan, e farida sali sisan, an ko a bɛ bɛn i ka shafi ni witiri sali n'a ye. Nafila gansan o de ti ɲa, mais k'a tugu farida dɔ la, baasi tɛ o la. Mais a tugura farida min na, an ko a ka kɛ de li intisali bainahum, u ka tugu ɲɔgɔn na. Mais différence donna u ni ɲɔgɔn cɛ dɔrɔn, a tɛ bɛn. O tuma o tugu ɲɔgɔnyali hakɛ jumɛn de bɛ se ka bila u ni ɲɔgɔn cɛ? A ko wa yughtafaru alfasilu alyasiru, ni tuma fitinin donna u ni ɲɔgɔn cɛ, i y'a faamuya, ka tilawati ayatul kursiyyi wal muaqabat bayna nafli wal faraid. A ko ayatul kursi kalanni hakɛ, ni o de donna farida nafila cɛ, ayi, baasi t'o la, sariya bɛ yafa o kɔ. Walima subhanallahi ninnu kalanni furancɛ, sariya bɛ yafa o kɔ, baasi t'o la. Ni tilala o la dɔrɔn, i b'i ka shafi n'i ka witiri seli. Mais n'a fura janyana ka tɛmɛ ninnu kan dɔrɔn, a tɛ bɛn, i bɛ taa saliji de ɲini walima i ka i k'a to yen nɔ. A ko wala yatayammamu li janazatin illa iza ta'ayyanat alayhi. A ko maa ti janaza sali ni tayamamu ye dɛ, sukan sali o tɛ kɛ ni tayamamu ye dɛ, i bɛ taa saliji de ta k'o kɛ. Ko fo ni janaza ye kɛrɛnkɛrɛn. O ye jumɛn ye sisan nɔ? Su filɛ, a fatura an bolo, an ma maa si sɔrɔ saliji bɛ min na k'o bɛ sali a kan, ji tɛ maa si bolo, ji de dɛsɛra dugu kɔnɔ, ji dɛsɛra jamana kɔnɔ, an bɛ kungo de kɔnɔ, an bɛ taama sira la, ji t'an bolo, i y'a faamuya. O tuma na aw bɛ sali ni o ye, o ye janaza ye aw kɛrɛnkɛrɛn sa, parce que aw tɛna taa su don k'a sɔrɔ aw ma sali a kan. O tuma na a bɛ tayamam kɛ ka seli a kan, i y'a faamuya, a bɛ tayamam kɛ ka seli a kan. Walima aw bɛ banalen de don, ji yɛrɛ tɛ n bolo, bana yɛrɛ de kama n se ka sali, o tuma na i bɛ se ka tayamam kɛ ka seli a kan. A kɔrɔ maa kɛnɛma foyi foyi t'i la, a tɛ bɛn o ka kɛ. Wala li salati aljum'a, waati bɛn fana ka tayamam kɛ ka juma fana sali, juma sali ko tayamam, ayi, o ti ɲa. Falaw sallaha bitayammum lam yujzi'uhu wala budda min salati dhuhri. Ko hali ni maa min salla juma la ni tayamam de, a tɛ wasa dɛ, ko kaari tɛ ka bɔ i ma f'i k'a kɛ sali fana de ye, walaw bitayammum. Haza huwa almashhur, a ko nin de ye kuma bangelen ye. Wa qila, ayiwa, dɔw fana ko yajuzu lahu an yusalliya aljum'a bitayammum. Dɔw fana ko k'a bɛ bɛn ka tayammum kɛ ka juma sali, k'a bɛ bɛn. Wa huwa qawlun qawiyyun aidan, kuma in fana fangaba b'a la dɔnnibagaw bolo. O kuma na kuma fila de bɛ nin na, a bɛɛ lajɛlen fanga b'a fila bɛɛ la. Hadha kulluhu idha kana almusalli adiman lilma'i waqta ada'i aljum'a. Na'am, a ko ni a y'a sɔrɔ juma yɛrɛ di wagati la, juma di wagati de don, juma salibaga dɛsɛra ji la, wa huwa alimun bi wujudihi ba'daha, ale dun b'a dɔn juma kɔfɛ ji bɛna sɔrɔ, o dɔnniya b'a bolo, ni juma tɛmɛna ji bɛna sɔrɔ, mais juma yɛrɛ wagati de la ji tɛ yen nɔ. Aw kana khaifan, walima ale siranna, bi isti'mali lima'i fawata aljum'a, ale siranna ji baara ɲɔgɔnyali de ɲɛ, ni n ko n bɛ saliji ta sa, juma bɛna taa kan don, alimami bɛ sali la kaban, a ye arakan fɔlɔ kɛ, a donna arakan filanan kɔnɔ, ni n y'a dɔn sa, ni ne ko n bɛ saliji ta dɔrɔn, n tɛna ko a la bilen, i y'a faamuya. O tuma na k'a bɛ bɛn o tigilamɔgɔ de ye a ka juma kɛ ni tayamamu ye. Amma al-adimu lilma'i fi jami'i awqati wa laysa aliman bi wujudihi ba'da fala khilafa. E an ye fila min fɔ sisan nɔ, a ti bɛn olu ka a ti bɛn olu ka juma kɛ. Masalan, e b'a dɔn juma ji bɛ sɔrɔ kɔfɛ, ni juma banna ji bɛ sɔrɔ, mais juma ye wagatinin de filɛ nin ye, ji tɛ ka sɔrɔ sisan nɔ. Walima e bɛ k'a teliya de juma ka na taga da, ko n bɛ tayamamu kɛ, ayi, ko nin tigilamɔgɔ se ka juma sali tayamamu ye. Ko mɔgɔ min kɔni e b'a dɔn a ka dugu kɔnɔ ji yɛrɛ de tɛ yen, i y'a faamuya, a dɔnniya t'i bolo k'a fɔ hali juma tɛmɛnen kɔfɛ k'a fɔ n bɛ se ka ji sɔrɔ, a ko n'o kɔni kɛra ji tɛ yen de, ayiwa, hali ni juma tɛmɛna n tɛna ji sɔrɔ, fala khilafa fi annahu yatayammam lil jumaa. Ko kumana ko khilafu tɛ o la dɔnnibagaw ni ɲɔgɔn cɛ, nin tigilamɔgɔ bɛ se ka juma sali tayamamu ye. An bɛ Ala deli, Allahu subhanahu wa ta'ala ka diinɛ in faamuya cogo ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma. Ma huwa hukumu man tayammama li fardin aw nafulin aw arada an yaf'ala ghayrahu ma'ahu. A ko maa ka kiiri ye jumɛn ye? Mɔgɔ min ye tayamam ta farda de kama walima nafila de kama, ale y'a laɲini a ka baara kɛ o sina la ka fara a kan, masalan ka baara wɛrɛ kɛ ni tayamamu ye, o min ti ayiwa sali ye. Li'anna man yatayammama li fardin sawa'un kana hadiran sahihan aw la. A ko maa min i ye tayamam kɛ farda de kama, a dama ka kan i b'i so de kɔnɔ walima i ka kɛnɛ de, walima ninnu si tɛ. Aw yatayammama li nafulin istiqlalan, walima e filɛ ka tayamamu kɛ nafila dɔrɔn de kama, bi an kana maridan aw musafiran. Parce que farda a bɛ bɛn maa ka tayamam kɛ farda de kama, n bɛ so, o kɔrɔ n tɛ taama sira la, wa n ka kɛnɛ fana farda la. Mais nafila la o ti bɛn dɛ. Nafila la, ni i nafila tayamam bɛ daga nafilabaga ye n'a sɔrɔ ko a man kɛnɛ walima a bɛ tagama sira la. N'a sɔrɔ a tɛ taama sira la, bana t'a la, a ti bɛn dɛ. O tuma na mɔgɔ min ye tayamam kɛ farda de kama, i b'i ka so, i sahalen don, foyi t'i la, walima i bɛ tagama sira de la, i bɛna tayamam kɛ nafila dɔrɔn de kama, farda yɛrɛ tɛ, parce que walima i man kɛnɛ, i bɛ so, walima i bɛ tagama sira de la. Fa innahu, ninnu tigi fila, yajuzu lahu an yusalli bidhalika tayammam naflan wa janazatan. A ko a bɛ daga ninnu ye u ka sali kɛ ni nin tayamamu ye nafila sali la ani janaza la. Wa an yamassa bihi almushafa, a bɛ bɛn u fana u ka maga Qur'ana la ni nin tayamam fasugu ye. Wa yaqra'u alqur'ana, a bɛ bɛn fana u ka Qur'ana kalan in kana junban, n'a sɔrɔ ko janaba de bɛ u la. Parce que e ka janaba koli, e ma ji de sɔrɔ, i y'a tayamam de kɛ i ka janaba koli place la, o kumana k'a bɛ bɛn i ka Qur'ana kalan. Wa an yatufa bil ka'aba, a bɛ bɛn ninnu tigilamɔgɔ fana ye u ka alikaba munumunu ni o tayamamu ye. Wa an yusalli rak'atay tawaf, tawafu kelen kɔfɛ i bɛ arakan fila min seli maqam inda maqam Ibrahim, maqam Ibrahim yɔrɔ la, o kumana a bɛ bɛn i ka o fana sali ni tayamamu ye. Sawa'un qaddama hazihi al-ashya'a ala al-fard al-maqsudi aw an-nafilat aw an-nafl al-maqsudi bi tayammum. A ko a dama ka kan an filɛ ka nin fɛn minnu kɔ nin fɔ, olu kɔnna farda kɛrɛnkɛrɛnnen de ye o, walima tayamam kɛra nafila kɛrɛnkɛrɛnnen min kama, u y'o de kɔn, k'a bɛɛ lajɛlen dama ka kan. Aw akharaha anhu, walima o de kɛra ayiwa ɛrɛtare. Masalan e tayamam kɛ, i bɛna farda de seli, o kɔnɔna na yanni misiri ka sali fɔlɔ, i sina ka Qur'ana ta ka dɔ kalan a la, walima i bɛ Maka yɛrɛ dugu de kɔnɔ, i tilala ka tawafu dɔ kɛ yanni farda ka se, walima i ye nafila dɔ sali yanni farda ka se, walima su nana k'an ka seli a kan yanni farda ka sali. O tuma na a kɛra farda ɲɛfɛ o, a kɛra a kɔfɛ o, a bɛ daga i ye bi sharti intisal. Naam, ko nka sharti min b'a la, a ka tugu a la dɛ. N tilala nafila sali la, n bɔra ka taa ci dɔ dɛ, walima n bɔra ka fɛn dɔ fɛ, ayi, o t'a la. I bɛ tila nafila sali na dɔrɔn, i bɛ farda sali. I bɛ tila tawafu in na dɔrɔn, i bɛ farda seli, walima i bɛ tila o la dɔrɔn, i bɛ nafila in kɛ. I y'a faamuya? Kama taqaddama, komi a tɛmɛna cogo min na. Lakin in qaddama ala hatihi almazkurati farda aw an-nafla al-maqsuda bitayammum sahha al-jami'u. I y'a faamuya? A ko n'a sɔrɔ nin ko fasugu minnu filɛ ka fɔ nin ye, n'u ye kɔnni kɛ farda la walima nafila la, sali tayamamu yɛrɛ kɛra kɛrɛnkɛrɛn la min kama, o kumana a bɛɛ lajɛlen bɛ saha. Wa in qaddamaha ala nafulin, i y'a faamuya, al-maqsuda sahati wa saha naflu. Ko nka n'u ye fɛngɛ de kɔn, masalan u ye nafila kɔn, o kumana k'u bɛɛ lajɛlen sahara. Ko mais n'u y'u kanda farda de kan, farda min saliji yɛrɛ taara o de kama, ayiwa sahati, o kumana i ka fɛngɛ ninnu sahara, mais farda in se ka ɲa dɛ. N'i bɛ sali tuguni, i bɛ tayamamu wɛrɛ de kɛ. Misaliya la, e bɛna tayamam kɛ, an y'a fɔ cogo min na, ka na sali de, sali ma se fɔlɔ, e ye nafilaw dɔ sali, walima i ye tawafu dɔ kɛ fɔlɔ, walima i ye kuranɛ dɔ kalan, sali wagati dun to a bɛ dɔ bɔ, parce que a kɛra farida in de kama. O tuma ni i filɛ ka o minnu kɛ kɔni, olu sahara dɛ, mais farida in kɔni a ti bɛn i k'o sali tuguni fo i ka tayamamu wɛrɛ de ta, parce que nin ni kuma dɔ in tɛ kelen ye. Kuma dɔ in o ye n'a kɛra nafila de ye, o tuma a bɛ bɛn nafila la o kɔfɛ n'a ɲɛfɛ bɛɛ, mais farida kɔni n'i ye o kɛ farida ɲɛ dɔrɔn, i bɛ segin i ka farida kan, tayamamu la ka farida wɛrɛ kɛ. An bɛ Ala deli Allahu subhanahu wa ta'ala ka diinɛ in faamuya cogo ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma. Kam yufu'alu min fardin bi tayammumil wahid, a ko joli de don kabini farida la n'u b'o kɛ tayamamu kelen na. La yajuzu ada'u fardaini bi tayammum wahid, ko a ti bɛn i ka farida fila sali ni tayamamu kelen ye dɛ, o ti bɛn. N'i ye tayamamu kɔni ta, ayiwa i bɛ farida kelen de sali n'a ye. Fa yasihu li awwalu wa yabtulu thani, a ko fɔlɔ o bɛ ɲa, nka filanan in tɛ saha dɛ. I ye tayamamu kɛ sisan nɔ ka salifana seli, i tilala ka lazara seli n'o tayamamu kelen ye, salifana ta kɔni o ɲɛna, mais lazara ta o tiɲɛnen don. A ko walaw kanati salatu saniyatu mushtarakatan ma'a al-ula fil waqti kal asr ma'a dhuhr, a ko n'a sɔrɔ, a ko hali ni a y'a sɔrɔ filanan in ni fɔlɔ in u bɛɛ lajɛlen biyelen don wagati kelen kɔnɔna la, komi n y'a fɔ cogo min na lazara ni salifana u jɛlen don wagati kelen kɔnɔna na. Wa kal isha'i ma al maghribi, walima safo ka fara fitiri kan, o tuma na a ti bɛn. Walaw kana tayammum maridan, hali n'a sɔrɔ ko banabagatɔ o de kɛra tayamamu kɛbaga ye, a ti bɛn. Yashuqqu alayhi, a bɛ gɛlɛya a kan, i'ada tayammum, a ka tayamamu wɛrɛ ta li fardi sani, farda filanan kama, a ti bɛn. Tayamamu fila o se ka tayamamu kelen se ka farda fila ɲa, hali n'a sɔrɔ k'i mangene de, hali n'a sɔrɔ bana gɛlɛyalen don, hali n'a sɔrɔ i bɛ gɛlɛyaba de sɔrɔ a la, a ti bɛn. I bɛ farda ta filanan, i bɛ tayamamu wɛrɛ ta sali filanan kama. An bɛ Ala deli Ala ka diinɛ in faamuya cogo ɲuman di an ma. Hal yajibu shira'u lima'i lil wudu'i, yali a bi bɛn maa ka ji san ka saliji ta n'a ye wa? Yajib alal mukallafi allazi lam yajid ma'an li taharatihi an yashtarihi bi thamani al mu'tadi fi dhalika al mahal. A ko a bi bɛn mukallafi ye, mukallafi min o kɔrɔ jumɛn b'a la, o saliji tabaga n'a ma ji sɔrɔ ka saliji ta, a ka ji san ni sɔngɔ ye laada la nin yɔrɔ in na, ji bɛ san nin sɔngɔ in de la, an ka nin yɔrɔ ye laada la, ji bɛ san nin sɔngɔ in de la. Walaw kana samanun fi zimmatihi, ko hali n'a sɔrɔ k'a b'a juru de ta, bi an yashtarihi bi samanin ila ajalin, o kuma na k'o de ye ka fɛn san, ayiwa kɔfɛ n bɛna wari di, ayiwa ajali ma'lum, a don fana ka dɔn, a ji tanna di yan, n bɛ saliji ta, ni Ala y'a latigɛ alamisa don n bɛna d'i ma, walima juma don n bɛna d'i ma, a ka wagati kɔni dan sigi. A ko o bi bɛn bi sharita ye ni shariti fila de ye, ka ji san ka saliji ta n'a ye, ji min a sɔngɔ dépassélen tɛ, walima i bɛ se k'a sɔrɔ juru yɛrɛ la tile fila in na n bɛna wari d'i ma, ka dɔn fɔ ka fara a kan. O kuma na k'o bi bɛn ni shariti fila ye. An yakuna ghaniyan bi baladihi, k'e kɛ wagati y'a sɔrɔ e bɛ dugu min na, i ye fantan de ye yen nɔ, mais i ka dugu la i ye waritigi de ye, o kuma na a bi bɛn. Aw yatarajjal wafa'i bi bay'i shay'in, a walima i jigi dalen b'a kan, fɛn dɔ bɛ n bolo n bɛna o feere, n b'a wari sara ni o ye, i y'a faamuya, walima i yɛrɛ b'a dɔn n bɛ se ka juru kɔni sara ni cogoya o cogoya ye, o bɛ n bolo, o kuma na a bi bɛn ni nin sharti ye, o ye kelen ye. Wa alla yahtaja lizalika samani fi masarifihi, a k'a sɔrɔ fana a bɛna ji in san ni wari min ye, mako wɛrɛ tɛ ale la, ayiwa o wari in na, i y'a faamuya. N'a sɔrɔ k'ale ka balo gulonnen b'a la, walima a ka k'ole balo min na, nasɔngɔ t'e bolo, balo t'i bolo, fɛn wɛrɛ t'i bolo, o dɔrɔmɛ 2 3 min b'i bolo, e ka tila ka taa o don ji fana na tuguni k'i bɛ saliji ta, ayi, a tɛ bɛn i ka ji in san k'i bɛ saliji ta o kama. O tuma nin sariti fila ni nin sabatira dɔrɔn, a bɛ bɛn i ka ji san i ka saliji ta n'a ye. A fɔlɔ, e ka kɛ waritigi ye dugu i ka dugu la, mais yan nɔ kɔni fɛn tɛ n bolo, mais n'an taara so n bɛ se k'a d'i ma, a wari bɛ n bolo. Walima a juru don n na, ni n taara so, fɛn dɔ bɛ n bolo, n b'a feere, n b'a sɔngɔ b'o la, walima a n bɛ se ka n yɛrɛ kannabɔ juru na ni fɛn dɔ ye, o bɛ n bolo. A mana kɛ cogo o cogo ye sa, walima wari in filɛ, a mako wɛrɛ yɛrɛ tɛ n bolo. Masalan, wari bɛ n bolo koyi, mais a lako bɛ n na, o n'a ɲɔgɔnna ɲɔgɔnna ɲɔgɔnna. O tuma, an bɛ Ala deli, Ala ka diinɛ in faamuya cogo ɲuman di an ma. A ko: wa idha ikhtalla shartu bi hadhaini jaza lahu tayammum. A ko nin sharti ninnu, n'olu lankoloɲara, o kɔrɔ jumɛn ye? Ji t'e bolo, a sansɔngɔ t'i bolo, walima wari min bɛ n bolo, a tɛ n ka balo bɔ ka se ji sanni ma, walima n bɛna juru ta, n bɛna gɛlɛyaba de sɔrɔ a sarali la. Ko kuma na, a tɛ wajibiya i kan e k'a fɔ e ka saliji ta. Jaza lahu tayammum, ko tayammum de bɛ daga o tigilamɔgɔ ye. Walam yutalib bi shira'il ma. A ko hali ni a y'a sɔrɔ k'a ma ji santa yɛrɛ ɲini, kama la yutalibu bi zalika idha kana samanu zaidan. Ko cogo kelen fana, hali n'a ma ji ɲini, parce que a yɛrɛ b'a dɔn ji sɔngɔ ka gɛlɛn, a bɛ ji di laada cogoyaw kan yan nɔ, parce que an filɛ yɔrɔ min na sisan nɔ, ni mɔgɔ min ko k'a bɛ ji san yan nɔ, a bɛ gɛlɛya kojugu. O bɛna gɛlɛya k'a sababu kɛ bɛɛ mako bɛ ji la, i y'a faamuya. Walaw kana al-mushtari ghaniyan, ko hali n'a sɔrɔ ko ji sanbaga ye banna de ye, wari b'i bolo, a tɛ bɛn i ka ji san k'a sɔrɔ i bɛna sɔngɔ dépasser. Hali n'a sɔngɔ b'i bolo, i b'a to yen nɔ. An bɛ Ala deli, Ala ka diinɛ in faamuya cogo ɲuman di an ma. A ko: hal yajibu qabulu hibatu lima'i wa iqtiradu. A ko yali o mana ji ni i la, a bɛ bɛn i k'a minɛ wa, ka saliji ta n'a ye wa? Ji tɛ ne bolo, nka u ye ji nin ma, yala a bɛ bɛn k'a minɛ wa? A walima a bɛ bɛn ka ji dɔnɔ wa? Litiri kelen juru donna kɔfɛ, n bɛna litiri kelen ɲɔgɔnna sara, o ye o de ye. Ayiwa, yajib qabulu hibatu lima iza wuhiba lahu li ajali tatahhur. A ko ji ka ji ni i la, a bɛ bɛn, nka sharti n'u y'a ni i ma saliji tali de kama walima saniyali de kama. Nka ji t'an bolo, an bɛ kungo de kɔnɔ, u y'a di i ma de k'an ka min n'a ye, walima ayiwa, an k'an ka ji mako de kɛ n'a ye. Ayi, a tɛ wajibiya ka o ji faso la k'i ka saliji ta n'a ye. Kama yalzamuhu, komi a b'i lazimi fana, an yaqtaridahu bi shartin, i ka ji dɔnɔ. Dɔnɔni ye jumɛn ye? Pani kelen juru donna kɔfɛ, n bɛna sara. Nɛgɛni fa kelen juru donna, litiri kelen juru donna kɔfɛ, n bɛna sara litiri kelen ɲɔgɔnna ye. O ye sanni tɛ kelen ye, o ye nin ye falen de ye. An o sharti min b'o la, an yarjuwa alwafa'a bi irja'i mislihi li sahibihi. Aw ko i k'a jigiya k'a fɔ n bɛ se ka na a sara, n bɛ se ka segin ni a sara ye, a ɲɔgɔnna ka na di a tigilamɔgɔ ma. Wa yajib alayhi qabulu qardihi. Ko kuma na, k'a bɛ, ayiwa, a bɛ wajibiya i kan i k'a dɔn o la. Wa in lam yadhun alwafa, nka o kan n'a sɔrɔ ko a sarali jigiya tɛ i ye, o kuma na, a tɛ bɛn dɛ i k'a kɛ. Hal yajib an yatluba limaa fi kulli hala. Yali a bi wajibiya mɔgɔ kan i ka ji ɲini cogoya bɛɛ kan ka saliji ta n'a ye wa? Li hazihi almasail thalatha suwarin. O kuma na, kuma saba de bɛ nin yɔrɔ in na. A fɔlɔ fɔlɔ, an yakuna alma'u almatlubu lilwudu'i muhaqqaqan al-adam fi almakan almatlubi minhu aw madhununa. A ko a fɔlɔ fɔlɔ, a ka kɛ ji min i bɛ k'a ɲini saliji kama, a danganiya b'i bolo k'a ti yan nin yɔrɔ in na, walima a jigiya b'i bolo k'a ti yan nɔ. O tuma, n'o kɛra, a tɛ wajibiya mukalafi kan i ka ji ɲini ɲɛ bɛɛ kan. E yɛrɛ b'a dɔn kɔni ji ti yan fiyewu, o tuma, a tɛ wajibiya i k'a ɲini dɛ. Sawa'un kana lima'u ala bu'di maylayn am la. A ko a dama ka kan ji in janya bɛ mila 2 bɔ walima a t'o bɔ, a tɛ wajibiya i kan, parce que e b'a e a danganiya b'i bolo ji ti yan melew. O kɔni, wa sawa'un kana fi mushaqqatin am la, walima a dama ka kan ji bi yan koyi, nka ni n ko n b'a ɲini, n bɛna gɛlɛyaba sɔrɔ a la. O kumana, i b'a to yen nɔ, i bɛ tayamam kɛ. Asani, an yakuna lima'u almatlubu muhaqqaqa alwujudi aw madhununuhu aw mashkukuhu fayalzamuhu talabuhu bi shartayni. A ko a ka kɛ ji i bɛ ka ji min ɲini, danganiya yɛrɛ la, a danganiya b'i bolo k'a bɛ sɔrɔ, walima jigiya bɛ n bolo, walima sikalen b'a la k'a bɛ sɔrɔ. O kuma na, a bɛ e lazimi i ka o ji ɲini ni sharti 2 ye. O kuma na, a sharti fɔlɔ, an yakuna bu'duhu aqalla min milayni, a k'a sɔrɔ I bɛna ji min ɲini fana, a la dɔgɔma mila 2, mila 2, mila 1, o bɛ i n'a fɔ kilo 1 tila walima kilo 1 a tɛ tila bɔ. Wa alla tahsula mushaqqatun fi talabi, i kana gɛlɛya, i tɛna gɛlɛya fana sɔrɔ a ji ɲinini na. O tuma n'a sɔrɔ i bɛ gɛlɛya sɔrɔ a la walima a janya ka ca mila 2 ye, a tɛ wajibi kan k'i ka ji ɲini o la, i bɛ tɛmam kɛ ka sali. Asalis an yakuna al-ma'u al-matlubu muhaqqaq al-wujudi aw madhnunahu aw mashkukahu wa kana ba'idan milayn fa akthar. A ko a sabanan, a ka kɛ ji min i bɛ k'a ɲini, a danganiya b'i bolo ji in sɔrɔli, k'a fɔ walima a sika b'i bolo walima a jigiya b'i bolo k'a fɔ ji in bi sɔrɔ dɛ, nka tiɲɛ tiɲɛ yɛrɛ la a ka jan mila 2 ye walima min ka ca mila 2 ye. O tuma na o tigilamɔgɔ fana o bɛ tɛmam de kɛ, o t'a fɔ a bɛ ji ɲini k'a bɛ saliji ta. Aw kana fi talabihi mushaqqatun aw fawatu rifqatin walaw kana ala aqalli milayni. Ayi, ji bi yan koyi, a tɛ mila 2 yɛrɛ bɔ, nka n bɛna gɛlɛyaba de sɔrɔ a la, n ti nɔgɔya si sɔrɔ a ɲinini na, a tɛ mila 2 bɔ. O tuma na o tigilamɔgɔ fana bɛ tɛmam de kɛ, a b'a to yen nɔ. Fala yajibu alayhi talabuhu, a ko ji ɲini ti wajibiya ninnu si kan. Hali tu'di salatu bi tayammum fi awwali alwaqti aw wasatihi aw akhirihi. A ko yali u bɛ sali di ni tayamamu ye wagati kun fɔlɔ de la wa, walima wagati camancɛ de don wa, walima wagati laban de don? Al-ma'muruna bi tayammumi thalathatu anwa'in, ko maa minnu yamaruyalen don k'u ka tayamam kɛ cogoya 3 de don. Ya isun, maa jigilatigɛlen, aw mutaraddidin, walima maa kunna sirilen, aw rajin, walima jigiyalibaga. Ne jigilatigɛlen don, n tɛ ji sɔrɔ mɛlɛw, o ka kiiri bɛ yen nɔ, walima a bɛ n bolo peut-être n b'a sɔrɔ, kunnasiri n b'a sɔrɔ n t'a sɔrɔ, o fila bɛɛ lajɛlen dama ka kan n bolo, o fana kiiri bɛ yen nɔ. Raji kɔrɔ de ye maa min b'a jigiya n bɛna sɔrɔ, o fana ka kiiri bɛ yen nɔ. O tuma an bɛna nin maa 3 bɛɛ lajɛlen ka kiiri fɔ. Faliya isu, maa min jigilatigɛlen don, huwa mutayaqinu adami wujudi lima, o de ye ale jigilatigɛlen don walima a danganiya b'a bolo ji ti ya fiyewu, n ti ji sɔrɔ, aw adama luhuqihi, walima n tɛna ku ji la abada, a bɛ taamasira de kan, aw adama zawali limani'i allazi mana'ahu min istimali limali, walima lako dɔ de kɛn bɛ ka don ni ji baarali cɛ, o lako min bɛ na o tɛna wuli fiyewu sisan, aw ghalibun ala zannihi adam ma zukira, walima an filɛ ka fɛn min fɔ nin ye, o ntanya jigiya de b'ale bolo. O kuma na fa hukumuhu annahu yundabu lahu an yatayammama wa yu'da as-salata fi awwali waqti al-mukhtar. Na'am, o kuma na an filɛ ka nin min fɔ, maa min b'a dɔn danganiya n tɛ ji sɔrɔ fiyewu, walima n tɛna ku ji la, n bɛ taamasira de la, walima fɛn min lako min bɛ n na n'o kɛn bɛ ka n bali ka saliji ta, o lako tɛna wuli yanni ka wagati bɔ. I y'a faamuya? Ko kuma na a bɛ nin tigilamɔgɔ ka kiiri ko bɛ tayamam ta depuis wagati kun fɔlɔ la, depuis wagati mukutari kun fɔlɔ la a b'a ka tayamam kɛ ka sali, hali ni lako in wulila o kɔfɛ a banna, a tɛ segin a kan. A ko wa in tayammama wa salla kama umira, a ye tayamam kɛ, a tilala ka sali komi cogoya min an y'a yamaruya o la. Summa wajada ma'an fil waqti ba'da salatihi fala i'adata alayhi mutlaqan. O kɔfɛ a nana ji sɔrɔ sali kɛlen kɔfɛ, an y'a fɔ cogo min na, a kɔfɛ a nana ji sɔrɔ ko a tɛ wajibiya o kan k'a ka segin sali ka tuguni, sali in seginni t'ale kan. Sawa'un kana wujida lima'u allazi ay asa minhu aw ghayrahu, a kun jigila tigɛla ji min na, a kɛra o de ye o, walima a ye ji wɛrɛ de sɔrɔ, seginni t'a kan. O kuma na o ye maa min jigila tigɛla ji sɔrɔli la, o ka kiiri banna yan. Wal mutaraddidu, maa min kunna sirilen don, a bɛ ji sɔrɔ wa a tɛ ji sɔrɔ wa, a fila bɛɛ dama ka k'a bolo danganiya la. Fi wujudi lima'i aw luhuqihi, k'a fɔ n bɛ ji sɔrɔ walima n bɛna ko ji la, aw zawali limani, walima lako min kun ye n bali saliji tali la, o lako bɛ wuli wala a tɛ wuli, aw shakun, walima ale sikalen de don, O tuma na nin tigilamɔgɔ fana yatayammam wasata alwaqt, ale kana fɔ wagati kun fɔlɔ la k'a bɛ tayamam kɛ dɛ, ale bɛ wagati camancɛ kɔnɔ li talabil ma'i, ji ɲinini kama. Wal masjun, kasoden b'o cogoya la, fayundabu lahumu tayammum wasta alwaqt, ko b'a kanu ninnu ye u ka saliji ta wagati camancɛ de la. O tuma na jama sabanan ye jumɛn ye? Raji, maa min b'a jigiya n bɛna ji sɔrɔ, wujud alma'i aw luhuqihi aw zawal almani, n jigi b'a kan n bɛna ji sɔrɔ, n jigi b'a kan n bɛ taama sira la n bɛna kun ji la, n jigi b'a kan min filɛ ka n bali ka saliji ta de a bɛna wuli, aw zannun allazi ghalaba ala zannihi, walima jigiya min bɛ n bolo o de yagalabuyalen don k'a fɔ n tɛ ji sɔrɔ o jigiya kan. O tuma nin tigilamɔgɔ fana yatayam, n'ale ma ji sɔrɔ walima a ka jigiya wulila, o tuma na yatayammam akhir alwaqti almukhtari nadiban, a kanulen don o ye o ka sali wagati mukhtari laban kɔnɔ, a k'a ka sali kɛ, o kanulen don. A ko wala yajuzu liwahidin min al-aisi wal mutaraddidi warraji ta'akhuru salati liwaqti daruri. A ko an filɛ ka nin maa saba min fɔ, maa min jigira tigɛla ji sɔrɔli la, maa min kunna sirilen don n b'a sɔrɔ wa n t'a sɔrɔ, maa min a jigi b'a bolo n bɛna ji sɔrɔ, o de jigi b'a bolo, ko a ti bɛn ni maa saba si ye u ka sali retarder ka taa bila wagati darura la dɛ, parce que darura t'i la, a ti bɛn abada u ka wagati darura kɔnɔ, parce que n y'a fɔ sali wagati a ka gɛlɛn dɛ, i y'a faamuya. O tuma na wa haza taqsimu fil waqti al mashrut bi shartayn, a ko nin tilani min filɛ nin ye sisan nɔ, nin bɛ tilan ka taara tilan yɔrɔ fila de ma, an yakuna al waqtu huwa al waqt al mukhtar, a ko wagati yɛrɛ ka kɛ wagati mukhtar ye fɔlɔ, wagati daruru ko tɛ dɛ, fa iza dakhala al waqtu daruriyyu, a ko nka ni wagati darura donna, fala taqsima fihi bayna al awwali wal wasati wal akhiri bi nisbati li ifradi thalatha, a ko ni wagati darura de donna, a ko tilanin tɛ nin jamakulu saba ni ɲɔgɔn cɛ k'a fɔ wagati caman cɛ wala laban walima a kun fɔlɔ la, ayi o t'a la dɛ, ni wagati darura kɔni de sera dɔrɔn a banna, wagati ko t'o la, i bɛ tɛmɛ kɛ dɔrɔn ka sali. Wa alla yakuna salatu salat al-maghribi, a kana kɛ fitiri sali fana ye, fitiri fana sali a kana fɔ ko wagati caman cɛ walima wagati laban walima wagati kun fɔlɔ, o t'a la. Fa in kanat al-maghriba, a ko n'a kɛra fitiri de ye, fala taqsima aidan, tilanin tɛ o fana na, li'annahu limtidadi li waqtiha, yani a ko wagati jan t'ale bolo, fitiri wagati ka surun kosɛbɛ, o tuma ni fitiri de don i b'a teliya depuis tile binna dɔrɔn i ka tayamam kɛ ka sali. Kam hum almutayammamuna allazina yu'iduna salatahum nadiban wa man hum, a ko maa jumɛnw de bɛ yen nɔ, maa minnu n'u bɛ segin u ka sali kan tayamamu kɛlen kɔfɛ n'a kanulen don u ka segin sali kan, allazina o de ye mɔgɔw ye yu'iduna salatahum allati adduha bitayammum, ni mɔgɔ minnu ye u ka sali ni tayamamu ye fil waqti al muqtari, waqti muqtari kɔnɔ, sab'atun maa 7 de don. Al awwal man wajada limaa allazi fattasha anhu fi masafati duna al milaini bi'aynihi qariban minhu duna al milaini falaw wajada ghayrahu aw wajadahu ba'da bu'din lam yu'ad. A ko maa min ni o ye ji sɔrɔ, ji min a tun bɛ k'a ɲini kabini min tɛ mila 2 bɔ, i y'a faamuya, ni tuma ye tuma min ka surun a la k'a sɔrɔ a tɛ mila 2 bɔ, o tuma na o tigilamɔgɔ bɛ segin a ka sali kan. A ko nka n'a ye ji sɔrɔ walima o ji min a bɛ k'o ɲini walima a ye ji wɛrɛ de sɔrɔ, aw wajadahu ba'da bu'di, walima a nana ji sɔrɔ de fura jan tɛmɛnen de kɔfɛ, ayi k'o tɛ segin a kan dɛ. Masalan ale bɛ ka ji ɲini, ji min a tun bɛ k'a ɲini, a tun bɛ k'a ɲini mila 2 o ɲɔgɔnna walima a t'o bɔ yɛrɛ, o tuma na o tigilamɔgɔ de bɛ segin a ka sali kan. Mais ni maa min ta tɛ o bɔ, ayi a man kan, ayiwa o ka sali k'a sɔrɔ a bɛ se ka ji sɔrɔ mila 2 duguma. Mais n'a sɔrɔ k'a bɛ janya ni o ye, ayi a tɛ segin sali in kan. A sani a filanan, man fatasha anhu fi rihlihi lam yajiduhu fatayammam wa salla summa wajada fihi bi'aynihi. A ko maa min i ye ji ɲini, e ni i bɛ mobili de la, wala bɛ moto la, walima i bɛ ɲaamɛ de sanfɛ, walima i bɛ so wɛrɛ sanfɛ, walima i bɛ wotoro de la, i ka ji bɛ i ka minɛnw na, i y'a ɲini ka kɛɲɛ a la, i m'a sɔrɔ, i tilala ka taa saliji ta, ka i ye tayamam kɛ ka sali, a kɔfɛ i nana ji in sɔrɔ k'a sɔrɔ wagati bɛ yen nɔ, ɔhɔn, i bɛ segin sali in kan, a kanulen don, wajibi tɛ dɛ. A sabanan, alkhaifu min lussin aw sabi'in fayatayammam wa salla summa wajada alma. Maa min siranna jadow de ɲɛ tu kɔnɔna na, walima wara, walima didenw, o n'a ɲɔgɔnna, o bɛ tu kɔnɔ, i siranna olu de ɲɛ, i ma sɔn ka don fɛn kɔnɔna na, i tilala, i ye tayamam kɛ ka sali, i tilala wagati fɛrɛla, i nana ji wɛrɛ sɔrɔ. Wa hadha la yu'idu salatahu nadiban. Ko kuma na, a tɛ wajibiya nin kan a ka tayamam kɛ, a ka segin tayamam in kan, illa bi sharti arba'atin, fo n'a kɛra sharti naani ye. O sharti naani, an yatabayyana adama ma khafahu, a ka danganiya sɔrɔ k'a fɔ a bɛ ka siran fɛn min ye k'o tɛ yen nɔ, bi an yazhara annahu shajaratun masalan. Masala, e kun bɛ ka siran fɛn dɔ de ye k'a bɛ tu kɔnɔ, i nana danganiya sɔrɔ jaa yiri de kun don. Ayiwa, wa an yata an yatahaqqaqa alma'u almamnu'u minhu, walima i ka danganiya sɔrɔ k'a fɔ ji min a balilen don ka bɔ i ma. Wa an yakuna khawfuhu jazman aw zanna, i ka siran fana a ka kɛ sira min ye a dan, yani sira min don, siranya yɛrɛ yɛrɛ de b'i la, walima a sika de b'i la. Wa an yajida lima'a bi ayni, walima i ka ji yɛrɛ yɛrɛ min bɛ k'a ɲini de, i y'o yɛrɛ sɔrɔ. Wa in tabayyana haqiqata ma khafahu, n'i ye fɛn danganiya sɔrɔ, fɛn min i bɛ ka siran o ɲɛ, wa lam yatabayyana shay'un, foyi foyi dun ma bange i ye, aw lam yatahaqqaq alma, walima i ma ji dangani, i ma ji yɛrɛ danganiya sɔrɔ, aw wajada ghayra alma'i, walima i ye ji de sɔrɔ, ji min, ayiwa, almakhuf, i kun bɛ ka siran ji min ye, fala i'adata alayhi, ko mana ko seginni tɛ ninnu kan. Wa amma law kana khawfuhu shakkan, a ko nka n'a sɔrɔ i ka siran kun bɛ ka kɛ sika de kan, aw wahman, walima sika fitinin de don, fa alayhi i'ada abadan, ko kumana wajibi de bɛ segin sali kan wagati bɛɛ. Arrabi'u, a naaninan, almaridu allazi yaqduru ala istimali limai walakinahu lam yajid man yunawiluhu iyahu. Banabaatɔ min ale bɛ se ka saliji ta koyi, mais a ma maa de sɔrɔ min bɛ saliji d'a ma ka tɛmɛ a ka sali. Fatayammama, ale tayamam kɛ, wasalla, a salla, summa wajada munawilan, o kɔfɛ a nana mɔgɔ sɔrɔ, maa min bɛ se ka na ji d'a ma. A ko wala yu'idu hadha almaridu fi alwaqti, a ko wagati kɔnɔna la nin banabaatɔ fasugu a tɛ segin a ka sali kan, illa idha kana min sha'anihi alla yataraddada alayhi an-nas. A ko fo ni a y'a sɔrɔ k'ale ka kɛcogoya mɔgɔ tɛ kunna siri a la a kan, amma taraddudu alayhi amla, n'a sɔrɔ mɔgɔw bɛ kunna siri kɛ, yaani mɔgɔ b'a kɛrɛfɛ, mɔgɔ bɛ taa ka segin na ale yɔrɔ la waati bɛɛ, mɔgɔ dɔ bɛ taa dɔ bɛ na, o tuma n'a sɔrɔ o de la ale yɛrɛ de tɛ yɛrɛ k'a kɛ, o tuma a bɛ segin a kan. Alhamisu, a duurunan, raji wujud alma'i, maa min danganiya bɛ ko n bɛ ji sɔrɔ, fi akhir alwaqti, wagati kun fɔlɔ la, fataqaddama salis, na ka sali teliya ka sali ni tayamamu ye, o kɔfɛ a nana sɔrɔli kɛ ji la wagati kɔnɔna na. I y'a faamuya, ma kana yarju, o ye ji min a kun bɛ ka min yɛrɛ jigiya koyi, a y'o sɔrɔ, o tuma a bɛ segin sali kan. A duurunan, maa min a kunna sirilen don, n bɛ ji sɔrɔ wa n t'a sɔrɔ, i y'a faamuya, a b'a yali n bɛ ji sɔrɔ walima n tɛ ji sɔrɔ, o tuma na fasalla bi tayammam fi wasatil waqti, ale filɛ ka taa tayammam kɛ ka sali wagati kun fɔlɔ la, wagati camancɛ la, o kɔfɛ a nana ji sɔrɔ wagati la, k'a sɔrɔ a bɛ ka ji min kunna siri, k'a fɔ a b'a sɔrɔ walima a t'a sɔrɔ, o tuma na seginni bɛ nin fana kan. Nka maa min kɔni o bɛ maa fɔ ko ɲɔgɔnya, maa min a kunnasiri b'a la k'a fɔ n bɛ ji sɔrɔ walima n t'a sɔrɔ, i y'a faamuya, seginni t'o kɔni kan. N'a ye ji sɔrɔ a dama ka kan a ye tayamamu de kɛ ka sali wagati camancɛ la walima wagati kun fɔlɔ la, seginni tɛ k'o kan. A wolonfilanan, mɔgɔ min ɲinɛna ji ye, ji min a bɛ ka fara a kan, masala ji bɛ ka bɔrɛ kɔnɔ, a bɛ ka minɛnw na, a kɔfɛ i hakili nana jigin a la i ka sali yɛrɛ kɔfɛ k'a fɔ jaa n ye ji bila nin yɔrɔ in de la, o dun y'a sɔrɔ e tayamamu kɛ hakili jigin kɔfɛ i ka salila ni o ye, o tuma na Ni hakili jiginna a la wala k'i to sali kɔnɔna na, i ka sali tiɲɛnen don. E ka ji b'i ka minɛnw de kɔnɔ, i k'u ɲinɛ n'a bila yɔrɔ kɔ. E tɛyamam kɛ, i bɛ sali kɔnɔ, hakili nana jigin a la, jaa n y'a bila yan de. O yɔrɔ bɛɛ i bɛ sali tigɛ, i bɛ segin a kan, i bɛ saliji ta ka seli. A ko nin maa 7 min filɛ n'an y'o fɔ de ye dɛ, u b'a ɲini ninnu de fɛ u ka segin sali kan wagati kɔnɔna na, wagati mɔgɔtari kɔnɔ, wa ka ne fana wajibi tɛ dɛ, parce que ko ka fara, u ye farati min bɛ kɛ ka fara u kan kɔni, a bɛ kɛ haram. A ko ninnu sina a bɛ haramiya olu fana kan, u ka segin u ka sali kan. Bon, sisan nɔ an bɛna don maa minnu u bɛ segin sali kan badabada, parce que an filɛ ka minnu fɔ sisan, nin ye a kanulen de u k'a kɛ. Maa minnu bɛ segin u ka tayamam kan badabada, a fɔlɔ fɔlɔ, man taraka talaba ghayra mushaqqati, maa min ye ji ɲinini to yen nɔ k'a sɔrɔ gɛlɛya foyi tɛ ji ɲinini na saliya yɛrɛ kama, ale filɛ ka tayamam kɛ ka sali, o kɔfɛ a nana ji sɔrɔ, walima a jigiya b'a la a bɛ ji sɔrɔ, walima kunnasiri b'a la, walima a bɛ ka ji, a ma a bana ka ji ɲini, a tɛ mila 2 yɛrɛ bɔ, walima ji b'a ka fɛngɛw kɔnɔna na, a bana ka wuli k'a ɲini, o tuma na o tigilamɔgɔ a bɛ segin a ka sali kan badabada. A filanan, maa min mana ji ɲini a m'a sɔrɔ, ale filɛ ka tayamam de kɛ, o kɔfɛ a nana ji sɔrɔ k'a ko sali ɲɛ, i y'a faamuya, k'a sɔrɔ a ma saliji yɛrɛ ta, a ma sali, a salila bi tayamam ni tayamam de ye, o tuma na tayamam bɛ tiɲɛ. E filɛ i ye ji ɲini i m'a sɔrɔ, mais yanni ka tayamam kɛ, i ye tayamam kɛ ka tila, yanni ka sali dɔrɔn i nana ji sɔrɔ, o tuma na o tigilamɔgɔ fana a ka tayamam tiɲɛna, a bɛ sali. Fo n'a sɔrɔ k'a tigilamɔgɔ bɛ siran wagati bɔli ɲɛ dɛ, ni n ko n bɛna ji kɔni sɔrɔla, mais ni n ko n bɛna a kɛ dɔrɔn wagati bɛ bɔ. O tuma na a sabanan, ni mɔgɔ min siranna jadow ɲɛ walima waraw ɲɛ, i y'a faamuya, o kɔfɛ a nana bange ye k'a fɔ foyi tɛ yen nɔ, komi a tɛmɛna cogo min na, o tuma na a y'a sɔrɔ i ma saliji fana ta, walima sika fitinin, walima sika de b'i la, o tuma na o tigilamɔgɔ fana bɛ segin a ka tayamam kan, a ka saliji kan ka sali. O tuma na an b'a bila yan nɔ, an yɛrɛ kuma filɛ, an bɛ se ka nin yɛrɛ bɛɛ kɛ, eri tɛmɛna yɛrɛ fana. O tuma na an bɛ yafa deli arajoso mɔgɔw bolo leri tɛmɛnen na, an bɛ k'an ka jɔyɔrɔ de gɛn. O tuma na an b'a bila yan nɔ, an bɛ hakɛto ɲini k'aw bɛɛ lajɛlen bolo, Ala ka diinɛ in faamuya cogo ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma. An bɛ dugawu ɲini a bolo, an bɛ dugawu kɛ aw fana ye, Ala ka araba su wɛrɛ yira an na. An b'a fɔ اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. لا إله إلا الله، الله أكبر، سبحان الله وبحمده، وأستغفر الله، ولا حول ولا قوة إلا بالله، والأول والآخر والظاهر والباطن، بيده الخير يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. اللهم إني أسألك بأنك أنت الله الواحد الأحد الصمد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. سبحان ربك رب العزة ما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. رب غافر غوثاه مما قد طرى غوثاه، يا سيدي يا من إليه شكايتي، أواه مما نابني أواه، أدرك بلطفك نادما ذا حسرة مستغفرا مما جنته يداه، مستغفرا مما جنته يداه. يا سيدي يا من إليه شكايتي، أواه مما نابني أواه، أدرك بلطفك نادما ذا حسرة مستغفرا مما جنته يداه، مستغفرا مما جنته يداه. ما للضعيف إذا ألمت كربة إلا الدعاء، الله يا الله يا رب نفس عن عبيدك كربة، وارح مما قد عنا ودهاه، وارح مما قد عنا ودهاه. ما للضعيف إذا ألمت كربة إلا الدعاء، الله يا الله يا رب نفس عن عبيدك